Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. An bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu mun na adamaden n'i kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw la sɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ye ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛ dɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badara ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi bi in na a ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka temps ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛ aw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant ye merci. Duba jama an bɛ segin ka don duba kɔnɔ tuguni ni fayida kelen ye n'o ye Umilu Musa ye wala Musa bamuso ka ala tɔgɔw don inshallah ni tɔgɔ nin mɔgɔ min bɛ fɛ ala ka siri tigɛ ka bɔ i kan ka siri bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ i kan k'i gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ para ka hɛrɛw bulondaw dayɛlɛ i ye ka gɛrɛsɛgɛw dayɛlɛ i ye ka mɔgɔw ka danaya ta ka ɲɛsin i ma ani ala ka dɔ fara i ka lɔnni kan ala bɛ dɔ fara i ka lɔntaw kan i bɛ lɔnni min ɲini ala bɛ barika don lɔnni na ka dɔ fara a kan ka sahadatu ka danaya ɲɛsin ka danayaba don i ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani k'i jigiya bɛɛ lajɛlen dilan gɛrɛsɛgɛ ɲumanw k'i ye wala ijabatul a'da'i ani ala bɛ ijabuba don i ni juguw cɛ i sankɔrɔta i dugu juguw cɛ ma ijabu don i ni juguw cɛ inshallah i ka di tɔgɔ ta i k'a baara ni nin ta ka baara inshallah n'ala n'a cira sɔnna ma ala bɛ ɲɛsin ma ni hɛrɛ camanba ye a ka dugukolo kan inshallah i bɛ danaya sɔrɔ i bɛ nafolo sɔrɔ i bɛ gɛrɛsɛgɛ ɲumanw sɔrɔ ala bɛ hɛrɛw bulonda yɛrɛ n'o ko khairan ye hɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ quoi c'est que siri juguman t'a kɔnɔ o bulondaw ala b'o dayɛlɛ a bɔ a bolo khairati ala b'o dayɛlɛ inshallah tɔgɔ nin ka ɲi kojugu a bɛ dɔ fara i ka lɔntaw kan lɔnta min fana bɛ sɔrɔ ala bɛ barika don a la tɔgɔ nin n'i k'i bɛ nin baara an bɛna don a baara cogo la k'a ɲɛfɔ aw ye inshallah an b'a la sɔmi ko ni ala tɔgɔ la an bɛna nin jigin ensemble pour réussir le sanfɛ voilà inshallah ni ensemble pour réussir mɔgɔw ta ye ni siri b'i yɛrɛ b'a baara a bɛ siri tigɛ parce que fatu unno a bɛ siriw tigɛ k'i ka hɛrɛw bulonda dayɛlɛ siri mana kɔgɔyira cogo o cogo n'i y'i tɔgɔ ta dɔrɔn inshallah n'ala sɔnn'a ma i b'a ye siri bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ i gɛrɛsɛgɛ bɛ kɛ yere baaraba yɛrɛ fana tɛ nasi bɔ t'a la wurudi baba tɛ foyi a bɛɛ damakanya n'o tɛ inshallah donc an bɛna nin jigin ensemble pour réussir sanfɛ mɔgɔw k'a ta ka siriw tigɛ ka bɔ o yɛrɛ kan ka gɛrɛsɛgɛw foni ka danaya sabati o n'o sigiɲɔgɔnw n'o ka baarakɛɲɔgɔnw na inshallah ni ensemble pour réussir mɔgɔw ta ye mais an bɛna partager ka taa groupe tɔw sanfɛ walasa olu k'a lɔn ko groupe min b'an bolo k'o ye ensemble pour réussir n'o de ye fondation de ensemble pour réussir yɛrɛ daminɛna ni groupe fɔlɔ min ye o groupe de ye nin mais kalanden kuraw bɛ yen bi bi in na o yɛrɛ t'a lɔn ko nin groupe nin bɛ yen dɔw bɛ yen o bɛ ilmu nujum de sanfɛ dɔw bɛ yen olu bɛ protection totale ni ilmu barhutu wal hamun de sanfɛ dɔw bɛ siril mutakimu sanfɛ dɔw bɛ savant privé nuraniya sanfɛ dɔw bɛ zulmaniya sanfɛ groupe cayara kojugu dɔw yɛrɛ t'a lɔn ko ensemble pour réussir yɛrɛ groupe nin yɛrɛ k'o bɛɛ daminɛna ni min ye k'o fana bɛ yen o de ye nin ni ala tɔgɔ bɛ jigin o de kan donc ni min mako b'o fana na i ka taa yɛlɛ ensemble pour réussir sanfɛ i b'an ka président contacter Seck Siri Konate walima i b'an ka secrétaire général contacter n'o de ye Seck Alassane Konte inshallah donc i bɛna partager groupe sɔrɔ sanfɛ
mais nka a baara cogo o bɛ ɲɛfɔ ensemble pour réussir yɛrɛ yɛrɛ de sanfɛ. Aw merci. Vocal suivant pour les explications.